بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اكن ياري ني تلفلا ني تنو ني تاغما تو ني تاما جuma de fode ha eni tama ou ni duguta juma de fo aflabe tekele ani ta don bamana kando comme les coroboro eni tama ou ni duguta eni tama eni tama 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 jara ajara iman nana kana ñu mo soro ye fen chama soro ani chamay ye chamay ya donc jamano te kelen wati te kelen kelonte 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 che yaro hello gubaru ko tagama fana e kalande ko ni tagama na fen sabado ni ma fen ye ni ma femme ni ma fen soro anana fen bi soro ayo ko fle tagama de ni nani de soit ibi fen ye soit ibi fen soro ibi femme ou fen bi soro ay ne ko ni chamay ayo alhamdulillah e chamaye ye femme ye fen soro me fammi soro alhamdulillah e nyuma tare nyuma nana ayo tabarakallah wa here ko bu cogodi saba ina na malila yam soro man cogola itara kam to cogmi na mbo cogola fo me yelma folo ni mo yelma e tara ka sanction benga ina na sanction benga mande wure ne refe sande ga la sanction me wuri awre ma ngui tara ka to cogmi na isigira ka soro cogola itara ka soro sanction bange ina na ka soro sanction bange wati wa do ko do ko oui parce que ne beta dobra do re de good luck ko nga na je dis tamane mo be ala folo anya mo be ala ka be ala donc ambala deli anga ben ko ni ame on solla ma ben ko mun nga fo amodo fo ochen voilà ko neew ka nga mun fo na yo fo be ben abibe nyaay ben te ga keke c'est que ataka ñu ko yidi ko ni ame ma fla du kele dorme tant lalila ko woro ko bi do kon sinon le bébé tani duru yi kele ti ni manga wuli dorome tankla la ma flaji mo ko fla no wanje ay do ba saka nata do nata kabu donc ala kan naka neta bay ala kan an ken nata bay parce que ko nata babi sugunu la mun nata babi sugula mun parce que na ni ko duru ata sago soro abtala je ni nani soro ni ko nana babo iba ko sababe yoro do ni ko sababe tala e se flate yoro do yanda ka siga so abe bana ata bana abulangolo bitasu c'est que tola nata ba ko no betene nata ba bo chuwa ala kan kan nata bay ami ala kan ke hagli nyumay ami ko nyeti famu ko fanta haglima ko ale sogo soro famanal mal fanta aklima ale sago asogo abi soro fama normal fe asogo o be soro awo e ma fa moi ne fanta mais ne avec kabu e fama e nalma e ne sogo be soro o be soro ke te jago ya o ke buya ka barade wa ko fere nyuma ko kele yorola akapteni fanga fi awo e tuwawu be ka an kele ni fere di so na fora go fanga fin am sura me ulu ka an kele ni akili di fere ko te bamano ko te ko fere nyuma ka feni kele yoro la ka di fanga fin awo ko te wa no chen kele re fere di kele re fere alhamdulillah ala kan ge hakli nyuma ni ami bismillah biye alamusa namu marsikalu kile saba samba fla aleni muga ani fla namu gafew amba asrate follow ta ni ye page follow yi ama damne ni esore nam lesor fasere ka fasri ale mu fobi esor fumane no feminka o de yi anga fintigila ka wa me wakati mna ko sisa ku ka wuli ka joko ni afanga buyane no mi metalike jatige wale ke ba ko ni olu kalalila yira ka fo ko me wakati mna ko sisa ko ni ku be ka tatu jatige wale ke ba ko ni na anga fintigila ka ku be ka sesoro ame wakati mna iko sisa esor ale ka la selido alibi ani esor beto no konse metalike la Sineba Traoré ni ale yiri mo kon dilanga ala ira ka foku yiri koni ko dalu konte ala koni ke akaka bara koni ke kibe nafa koni soro alla e soro ale ka la selido le sor black fait info matin koron la jede ngalaji info matin ale kuma le no faminka o de politique tombe na abifwa mako RPM ni olu kon ko be fangala ni oyi jamana nyama koroka politique to no Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinala
ame wakati mina iko sisan ko politique ton ko folen kon nana ko gɛlɛya kɔni be a yira ka fɔ ko ɲɛma dɔ kɔni ko ye sɛbɛnna do kiri tigilamɔgɔw kɔni ɲɛkɔrɔla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako sigida filanan na kunnafoni yira ka fɔ k'u ye sɛbɛn min kɔnɔna do ko sɛbɛn ko fɔlen ko kiri tigilamɔgɔw kɔni ye a lasegin RPM kɔni kɔnɔna an bɛ wagati min na ko sisan ko gɛlɛya kɔni be info matin ale ka laseli do hali bi ani info matin bɛ to ɲɔgɔn fɛ Sumelu Bube Mayiga ale kɔni muso kɔni bɛ wuli ka jɔ la an bɛ wagati min na i ko sisan ka weleweleda kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma walasa cɛ ka kɛnɛya fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na info matin ale ka laseli do. L'indépendant ka laseli ye jumɛn ye? Indépendant ale kumalen do fɛn min kan o de ye Metalige barkanu mɔgɔ olu ka commanda ko ale kɔni bɛ tamala an fɛ yan nɔ tama min yɛrɛ senfɛ ni ani kunnafonidilaw ye barolasigi kɛ mardi tɛmɛnen ni o bɛnna marsikalo tile fɔlɔ ma san 2022 Metalige Laurent Mission ale ni kunnafonidilaw ka barolasigi kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko ale kɔni dalen bɛ an ka finitigilakaw la bamanci walekɛbaw olu kɔni kɛlɛli la ni ye Laurent Mission ale ka laseli ye ka bɔ indépendant kɔnɔna na. Ali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ ministre min ni ale ɲɛsinnen do kiriko ɲɛnabɔli ma ni o ye Mamudu Kasoge ale kɔni ye yamaruya kɔni di Metalige procureur de la République kɔni ma sigida sabanan kɔnɔna na walasa ka se ka Metalige sɛgɛsɛgɛliw kɔni boli ko Ania Ibrahim Kamara ka se ka ɲɛɲiniw kɔni kɛ ni ma kofɔlen kɔni kan kiri ta fanfɛla o la indépendant ale ka laseli do. Ali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamanci walew kɔni kɛlɛli la a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fanga kɔni bonyanen do k'u kɔni sera ka dankari kɔni kɛ bamanci wale kɛba mɔgɔ 10 bɔɲɔgɔnko kɔni na a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 16 olu kɔni welilen do kiritigilamɔgɔw kɔni fɛ a yira k'a fɔ fɛnɛ ko u ka minɛ caman fɛnɛ olu kɔni tiɲɛna an ka finitigilakaw olu fɛ n'an bɛ wagati min na i ko sisan bamanci walekɛbaw kɔni ko an ka finitigilakaw kɔni bɛ ka taa tugu o la. Indépendant ale ka laseli do hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ Metalige Sumelu Bube Mayiga ale muso kɔni ye sɛbɛnni dɔ kɔni kɛ ni a bɛ fɔ ma ko lettre ouverte ni o ye lettre ni a kɔnɔna ko kɔni dogolen tɛ mɔgɔ la ko kɔni b'a laɲini kɔni kɛ Asimi Goyita kɔni fɛ u bɛ se ka a cɛ kɔni bila cogo min na u bɛ se ka taa furakɛli kɔni ɲuman kɔni sɔrɔ kɔfɛ cogo min na indépendant ale ka laseli do. Ayiwa l'indépendant bila kɛrɛfɛ l'indicateur du renouveau an k'o lajɛ. Indicateur du renouveau ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye jɔnya wale min ni ale kɔni baaraw bɛ ka kɛ Kaye mara kɔnɔna na okumu kɔnɔna na marakaw ka fara ɲɔgɔn kurun bɛ ni a bɛ fɔ ma ko association Dagakane ni ale ɲɛma dɔ kɔni ye Bakari Jambu ye an bɛ wagati min na i ko sisan ko tɛgɛ kɔni kɛra ale la. Indicateur du renouveau ale ka laseli do hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ko RPM kɔni kɔnɔna na ko gɛlɛya kɔni bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Metalige Bukari Teleta ni Musa Tembine kɔni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛmaya ko jɔyɔrɔ ko kɛlɛ kɔni ko o bɛ RPM kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan. Indicateur du renouveau ale ka laseli do hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an ta Mali ale ni Côte d'Ivoire dancɛ kɔni na yira k'a fɔ ko chauffeur apprenti olu ye mobili bolila ni a ka apprenti ye mɔgɔ 800 bɔɲɔgɔnko ko dɛmɛ kɔni taara ka ɲɛsin olu ma baloko ta fanfɛla o la. Indicateur du renouveau ale ka laseli do hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ logement sociaux ko ta fanfɛla na a kɔni dira Mamudu ma ni o ye digo filanan kɔni ye ko olu mɔgɔw kɔni ye ultimatum kɔni di jamana ɲɛmaaw ma ultimatum bɛ na fɔ kɔni wagati kɔni di ministre kɔni ma walasa ko bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Indicateur du renouveau ale ka laseli do hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ cakɛda min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko OPNBB ni ale yɛrɛ ɲɛsinnen do kungo ale n'a kɔnɔfɛnw kɔni koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ɲɛmaa kɔni ni o ye Sagaba Samake ale laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ ka kungo kɔni labaara ka sɔrɔ sariya kɔni ma u yamaruya ko olu mɔgɔw kɔni bɛ ka u profiter insécurité lakanabaliya kɔni fɛ ni ka u ka baaraw kɔni o kɛ. Indicateur du renouveau ale ka laseli do. Ayiwa le challenger ale ko di dɛ. Challenger ale kumana fɛn min kan o de ye CEDEAO kɔni ka ɲangili ka ɲɛsin Mali ma an bɛ wagati min na ko sisan ko a hɔlɔlɔ kɔni bɛ ka ye ka sabu kɛ ko Mali kɔni ko ka ɲi ka wari dɔw kɔni sara
ko ame wakati mina ko saka sabuke nyangilin ko ni ko war ko folen ko ni te ka se ka sara ko abina foko mali ko ni me aka laydu fla ko ni time o musaka ko fole rebeti Joseph war milliard biduru ani kele ana ko nga fen ko na ko mali ko ka nga o de sara ko nga sanction ko ni sababu la ko a mase ka sara challenge ale ka la selu aywa amba kuncheni kabako fadunya burmanda ka kobaw kabako naam alaikum ana amta kalaban kura nono frero do be ni anyama ire ko yoro ko foli to ko Amadou Diallo service maro ko ku itara bingani taganya shi yoro ko foli ma ko nga findila ko ka wuli ga do kren na la 6e arrondissement olu ko sera ka tekeke a Makelena o RSM fa ku Mercedes 220 do ko ni mine a bolo aleni moto fla fokata se pistolet fla aleni munition ni oye akisauye ko kon kera sababu e fene ka tege kon ke fen chaman kon na krenkene la yela ka foko ni moko ko folun kon ku be marfa kon ni fene glani ka afere kabako alika la selido alidi ani kabako beto nyogon fe amta aéroport kon na krenkene na aéroport international Modibo Keita senu yela ka foko nga finti la ko ka wulika jokko ni kera sababu e ka mimetalike e nyana mini fon ni krenkren ala cocaïne koni kilo nani aleni a gram keme sabba ka o koni minami yereni amusaka koni bete ijo sefa war million keme ani wolo vlani akunga fen konna koni wali ko folen koni minana anga aéroport koni konna na anga finti la ka olufe ali bi ani kabako beto nyokon fe sisa amta bako jikoroni yera ka foko mogo do ko ne ale ku ba fe ka jagata de soin mo ko fole reto ko Antoine Kone tega kon kera lela ku e achi foka afaka ko wale ko fole kera ba ko jiguron ka olufe ali bi ani kabako beto nyogon fe ana finti la ko ni ga wuli ka jo kren ala nyamana ali bakan fere ro kon na ko kera sababu e ka mo tan ani kononton ko ni tega kon kera odula ko moto duru kon fene minana ali bi ani kabako beto nyogon fe sisa amta bamako misiriba ko ni kerefelana kwa ira ka fo ko mado ko ni ashibeta sam biworo ani worola ko ali ko ni su kon yira bamako misiriba ko ni kerefelana ambe salodi ke ni kabako yi aywa na ya tole ko kanyi eten nyaari mali kono anga assemblée ni ko ta kerambachi parce que en beau donc 91 coup d'état Karan Yachi. En 68 coup d'état Karan à Yachi. En 2013 coup d'état Karan à Yachi. Peut-être Djaboué Chilia. Mais Sharia est reconnu. Sharia bi Yamaria président fait que Nigeria Kera allait à l'assemblée qui a fait que l'assemblée nous me sommes une femme. Au Kera chien flamali kono. A folo kera en 1967 Modibo ka watila le 17 janvier 67 assemblée Ouyochi Kabo ka comité de 22 membres bla ka foué assemblée barake comme c'est bakala c'est ça maintenant démocratie là en 1997 ka so Alpha bi président yala et be ka be premier ministre yala mutaga numbe opposition asro adema yere de be majorité 74 députés sur 129 ouli yere de majorité kasro ali num jale de blomba nyemay assemblée président adema de be fangana adema de blonyema la adema de bi majoritaire la assemblée la mais au bela geleya willa ka geleya wuli ka grande président et FMB qui au masaka opposition est ils ont créé même le COPO, le collectif des partis de l'opposition. Où les local Alpha est le président, on va faire Monsieur Alpha Omar Konare. Président Koutrouma. Président Koutrouma, Quand Alpha est fait, on lutte dans les faits. Quand on grinté là, Alpha quoi kani. Affaire bien boulot, comme il y a marre bien boulot. Ni a même un mangana, on va faire grinté sur les kangas fangatien. Abu Blomba. Abéni. Don Doza Willa.
le lundi 3 mars 97 ambi 3 mars labi ako blomba nyachi ya kulu flenkolo chika da kulu chika da ko député a eta ko yorola be ka takalata nyina mina kala takura sele ko ni abu mangala no tarma chama tigi blomba sharia ni badama ya marion do anga condition la ka to majorité la ka parti be mayachi utara kalata la bengana e ma chama manade ma chama segi no alfa no konti awde do awde do ninga blomba koranana manga mo wili fate afa aka fanga bana ma shima manga ke duguni yoro kele ko fa manga mawuli afala abete ni ode do manga mawuli afa futa faka fanga bana manga wala ode do bena ku uto ete uwe garada sina uwe awo donc o fana kera amba ko do boje en 97 alfa blomba ci ko ay sigi kata ambita kala kurata ni mo gore mun nana ne ba kuma ni na duguma duguni ba awa be gan sege alko sharia bi bo finya dia ti jena ga zakany atike kele aya ci ka flengoloji mais ibe ga fena ko se kan kewu bon ni fanga banto oui bamalo yere ko falim bi to clou ni ga ka ya ci bi alaka hinala bi asro atme fanga voilà mais avec tout mal fa ko no ye aya yoro ja ko manga manini Sera de Badia. Mata fone bine maka. Et puis, ne reka parti mogo de match. Olu yere match. Voilà. Dans l'opposition, le moment parce que l'opposition d'Ayach. Quand on allait, il y a parti des majoritaires. Un bleu match. Mais, Ninkakele de Fanaïbekaso, imagine, et Kaboué au premier ministre là. Et majorité quelle est ma mouchon fenga Boubé Kama. Ah non. Voilà. Donc, on est Kera. Donc, Habib Gamba faut mourir. Donc, anga démocratie ou ba fa ga magelede anga shara sumba e fembe di président pour que ko no aga ko kana bloqué ko kana gela bulu mais ni katika gela o de bina nay katika gela de bina nay ayo tubarakal ayo itra wala way ñaare kambe merci